Yelema do bena do Mali kalafili o sharia seben konnala. Ministre des Affaires étrangères o koni willa kata Addis Abeba Union africaine ka la jebambe no wala sa abse kata kuma o jekulu mo fe nyangil bere mun dalendo Mali kuna o be se ka wili chuga yamna ki ba ye shifi jekulu ulu willa ka siratike ko fo edem o kata kuranti uluma kabala dem sendo o bina kolongono ambalma amina ni kibaron ne wala wala webi o ko don kibaru konnala kawla duna ka fo Mali kalafili o sharia seben konnala jamana nyamako ulu koni be ka alaje ka yelema do kondo ala o yelema nunu ubara damne la arabado février kalo kletandu kawla dona ka fo ni yelema nunu akun folo kon be talike muna fintigila ha ulu koni ka kalafilika ni o e vote par anticipation ka fere koni sigi senka wala sa chuka muna Mali fintigila ka fo kata se lagana tigila mo bela jelema ulu koni be se ka uga e kalafilu koni ke udama chuka yamna ale ni fene carte électeur ni ka o yelema ka ke carte biométrique ame watim na iko sitan kawla dona ka fo ko e carte biométrique ale koni bara ko be sena ngaka awla dona ka foko abara koni sena kasuma wa ma chama koni ne fene be no munu yera konte akiwara kalama wal ma munu yera koni fene ma ake ukungoy falo o kun konala politique jekul do be ulu kone ayere ka foko ni yela makura munu koni don to la flene kala fli o sharia sebon konala ko akoni be se ka ke magusay ko sabla ni atakalaje ko carte biométrique ko ma chama koni be no mo munu konte na se ka asoro ko sabla Mali ka dante korole ko o nyumante bebulo kumate kata foko carte biométrique o mun bara damne la amame koni o koni kera ko abe se ka ke sababu ye ma chama kon be no ulutena na soro kala filila ni o kon be jamana de o kala filita ka o dogoya nga parti politique wera fena yaire nga politique jekulu wera fena yaire nga politique jekulu wera fena yaire ka fo ko ni bara mun ko ni flene ko u woni nyena ko sebe ko mu yera ko ni fena vote par anticipation fintigila kawtay ko o be fusa ko sebe ko o kon be do fara kala filila o ulu ko ni jamaka ko wa ko o ko fe ko carte électeur ko o mana boala ka to carte biométrique ma ko o yera kon fena be fusa ko sabla ni o kon kera ko sika kon tala ka fo ko nyagamin ko de bena do kala fili ulu jabila ni yela makura nunu kata kalafili ale sharia ukumun konnala nun konne kera mado ulu koni ga hakilina uye ala Mali ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop ale koni willa kase Addis Abeba wala sa kata Mali kungango kuma koni foyeno gelam nun kon be Malika ka bo Union africaine ale ni CEDEAO fanfe ulu be se ka wili chuganna kibaram salama ulu kone ayere ka fo kabini février kalo kletan nani Abdoulaye Diop ale koni willa kase Addis Abeba hakilna wera kon tala wala sa chugamna kata Mali kungango kuma koni fo Union africaine ale ni ulu koni be se ka ubolo jikin chuganna ka wala dona ka fo ko Abdoulaye Diop ale koni kele mani wili ka join kon ke sabla ato jamana flam kon be no Burkina jamana fukata se Guinée Conakry ma ulu fene ministre des Affaires étrangères ulu fene willa kase ni yoro ko falen kele na enno wala sa ubela jelen ko beta je ka uka jamana o kungango kuma fo kawla dona ka fo ni jamana sabanunu nunu ko bela jelen be ukumun kelen ko nala ni oye chama cha fanga kon nay wa chama cha fanga mfene ni ale nyamaya obe fintigila ka bulu kawla dona ka fo Union africaine ni ale ka la jereba ni oye uka some o tako bisabani woro nay wa adam na la kabini février kalo kletanduru abna to sena fene fo février kalo klemugwa ni jamana sabanunu Mali Burkina Faso ale ni la Guinée Conakry a jamana nyamako hakilina kelen ko nebe ubela jelena ulu ko ni ka baro wala sa chuka na fanga obeseka seki dugudeuma kata ulu ko ni nyefo ni ga klaka udado uga lakana ko ula fuga ta se soro ale ni yiriwauma sabla ni jamana nun kelengele na bela jelen ko ni barake wala sa chuka na ubeseka bo ni wati nun konala wa ministre nunu yera kon ka fala ko kono kulu jele o de be binfo ko ulu koni bena gere jekulu ton nun konna ni o Union africaine ale ni CEDEAO ko sabla alni akadu le jamana o kanyata koni ka sabati chugado la ko makele ngoni fangate se no asoro ni jekulu o konti ikokoro ko jekulu munu fene be se ka demedo uluma wala sa ulu koni be bo uga gele ya nunu konna la fukata se CEDEAO ma ko o kama u kon be wulika jow koni ke unofe wala sa chuka mna ubseka seki uko chama che fanga obseka kuncha anyumana kaseka fanga ko oseki ndugudeuma kawla dona ka fo Union africaine ale ko ne nyangini bereta Mali jamana kama juin kalo kle folo samba fla ale ni mwan kelen konnala ka sababu yake fanga yelema doye kalo kono ton konnala ni o koni sababu ya la colonel Asmi Goita ale ko ni sikila Mali chama che fanga kuna
uga nin tama nun kɔnɔna la ɲɔgɔn caman kɔni bolo dalen don sabula a yirala k'a fɔ ko u ni CEDEAO ɲɛma ko u n'o o bɛna kuma ale ni Union africaine o fɛnɛ ɲɛma u n'o o bɛna kuma ale ni Afrique du Sud ye ministre des affaires étrangères ko u ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna bɛna kuma walasa cogoya min na fɛɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ u ka gɛlɛya la keba ye sifijɛkulu olu bɔra ka sira tigɛ ko fo EDM o kɔni ka taa courant di olu ma kebara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko keba ye sifijɛkulu caman olu kɔni u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka bɔ ka u ka sira kɔni tigɛ k'a yɛrɛ ka fɔ walasa ka se ka u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ u ka kurantanya na ni sifijɛkulu ninnu kɔni ka fala ko nin ye a san 15 kɔni olu kɔni ka kuranko o dilen do kɛnyɛrɛ ye soba dɔ ma ni o kɔni tɛ ka se ka do dugudenw kɔni jigi kɔrɔ ko ne a taga lajɛ kuran o yɛrɛ kɔni tɛ sɔrɔ wa o kɛlen bɛ sababuba ye ni ka lanɔgɔ kɔni lase kɛnbakaw ma ko sabula baara hakilina caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ nka olu dɛsɛlen do ka ɲɛ sɔrɔ ka sababu kɛ kurantanya ye ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko u ka kɛnɛyasow fo ka taa se kalansow ale ni yɔrɔ wɛrɛw ma ko a degunba bɛ olu kan ko kɛnɛyasow yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ko tuma dɔw la olu kɔni bɛ gilasiw de san ko ka taa o don siw olu kan walasa cogoya min na olu kɔni kana se ka tiɲɛ mɔrigu kɔnɔna la ko ninnu kɔni ye degunba ye olu kɔni tɛ fɛ ka to mun kɔnɔna la ko o kama u kɔni bɛ laɲini kɔni kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na énergie du Mali ni o ye EDMSA o kɔni bɛ se ka a ka bolofara kɔni caya ka dɔ lase olu ma yen nɔ ko sɔni olu kɔni ka nin wulikajɔba in kɔni kɛ ka sira tigɛ ko olu kɔni tɛmɛla duguma sira caman kɔni fɛ ni u kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ma ko wa Zeyna nin ye olu kɔni wililen ko fo u ka ɲɛ sɔrɔ u ka laɲiniw ma jɛkuluba min kɔni bɛ nin wulikajɔ ninnu kɔni ɲɛma o kɔni ye mouvement Keba kuranko ni ulu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ulu kɔni tɛna u bolo jigin fiyewu fo u kɔni ka ɲɛ sɔrɔ u ka laɲiniw na k'aw ladɔnna k'a fɔ ko ninnu kɔni ye u ka wulikajɔw kɔni daminɛ alamisa don février kalo tile 16 ko wa a ko kɔni bɛna to sen na ko fo u kɔni ka kumakan jɔnjɔn sɔrɔ Adama Jara ale kun tunda ka a sutara ye kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔna la kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ Adama Jara ale yɛrɛ kɔni kun ye denmisɛnnin dɔ ye mun kɔni kun sima san 5 yɛrɛ ɲɔgɔnna bɔ nka k'aw ladɔnna ka fɔ ko nin kɔni kun tunna a somɔgɔw la nka a ɲinina ka tile kelen ɲɔgɔn kɛ o kɔfɛ kɔni u taara bɔ a kɔni su kan kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔna la Adama Jara ale kɔni kun ye denmisɛnnin dɔ ye mun kɔni kun si tɛ san 5 yɛrɛ bɔ ale kɔni kun ɲɛma tunna a somɔgɔw la nka a ɲinina ka tile kelen kɔni kɛ o kɔfɛ bɔ taara kɛ a su kan kɔlɔn dɔ kɔnɔna la ni a yɛrɛ la ka fɔ ko ji yɛrɛ kɔni kun bɛ nin kɔlɔn in kɔnɔna la k'aw ladɔnna ka fɔ ko nin den ko nin kɔni kun tɛ a tununko fɔlɔ yɛrɛ nin cogoya la tantɔ ko sabula ko a ka tunun dɔ kɔni delila ka kɛ ko a taara ye kɔlɔn dɔ kɔnɔna la ko ji kɔni kun tɛ o kɔlɔn in kɔnɔna la ko ga siɲɛ filanan in kɔni tare ko o kɔni ko ji kun b'o kɔnɔna la ko o kɛra nin den ale kɔni sata ye o waati kelen kɔnɔna la an kɔni bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu kɔni bɛ yen nɔ u ka terrainw kɔnɔna la ni u bɛ kɔlɔn kɔni sen ka bila u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka se ka nin kɔlɔn ninnu kɔni datugu walasa denmisɛnninw olu kɔni yalayatɔ la olu kana taa u yɛrɛ bin nin kɔlɔn ninnu kɔnɔna la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ